Ni sɔrɔ fantan na n'a ye fɛn sɔrɔ a bɛ ɲinɛ kɔ de. Goga sɔn la ka ban la bɛɛ ere quoi. Cogo di? An degelen no min na ni banana mi baara de kɛnɛjalan kan. Sirukan. Jagoya bɛ sɔn wa i bɛ si an kɔfɛ fana an degelen no la. Tiɲɛna min b'a sigi nkɔrɔ m'o de fɛ. Ka nɛgɛ k'an bɛrɛbɛrɛ m'o de fɛ. Bon ça dépend a bɛ dépend cɛ yɛrɛ dɔrɔn de la i ma faamu. Cogo di? Parce que n'i kɛra kalabancɛ jagoya de don. Mais ne m'o faamu ne. Ne m'o faamu ne o ɲɛfɔ ɲɛna. Kalabancɛ o n'o tɛ n'i bɛ se pɛsilen dumanw na dɔrɔn a banna quoi. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka sanga ni aw ka wagati cogoya ye Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen bi an bɛna yala Bamakɔ kɔnɔna na ka maaw ɲininka u hakilina la ne ko cɛ fanma ale ni cɛ fantan olu bɛ jɔn ani suwanti n'u ye fantan ta munna u bɛ fantan suwanti n'u ye fanma ta munna u bɛ fanma suwanti aw ka ne sigi ta ne an ni tuma ne balimakɛ An ce Korpasti. Serukan ça va? Wa. E ka ko bɛ kɛ yen. Wala lesi dɔrɔn. E b'i diya ni na fɛn bɛɛ. Hali ni ne b'a dɔn mɛ n diya ka tɛmɛ wɛ. D'accord. Ɲininkali dɔ tun bɛ ne fɛ ka tɛngu i la. O ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye. Serukan yɛrɛ bolo san nɔ munna san musow tɛ sɔn fantan la fantankɛ la. Bon a ne yɛrɛ ka idée la wa goga sɔn la ka ban la bɛɛ ere quoi. Cogo di? An degelen no min na ni banana mi baara de kɛnɛjalan kan. Serukan. Jagoya bɛ sɔn wa i bɛ si an kɔfɛ fana an degelen no la. Mais cogo di? Parce que an ye bamananw de ye. A ma fɔ k'an ka segin kɔrɔlen ma. A fɔra k'an ka segin. Ne fana bɛ kɔrɔlen de kan. Tiɲɛna donc temps t'e bolo. Temps foyi tɛ walayi laisse dɔrɔn i ma. I ban dɔrɔn kelen don. O kelen don i ma. D'accord. Ok, merci beaucoup. Ani Yansuba. JP Palace. JP Palace. JP Palace. Hali ne b'a dɔn k'e b'i ja. Yo Choix. Tataw ni a bɛɛ bɛ place la. Comment bogotigininw cɛ. Dan. Ok. JP Palace e yɛrɛ bolo sa munna san musomaninw tɛ sɔn fantan na. Bon ça dépend a bɛ dépend cɛ yɛrɛ dɔrɔn de la i ma faamu. Cogo di? Parce que n'i kɛra kalabancɛ jagoya de don. Mais ne m'o faamu ne. Ne m'o faamu ne o ɲɛfɔ ɲɛna. Kalabancɛ o n'o tɛ n'i bɛ se pɛsilen dumanw na dɔrɔn a banna quoi. O ye sɛbɛ yɛrɛ de. E ko mun di waritigi ne ta ni mun yɔrɔ ni faamu dɔɔni ba mɔgɔ t'a mɛn yɛrɛ. Ma faamu ne ko n'i bɛ se pɛsilen dumanw na dɔrɔn a banna quoi. O mɔni o ma faamu o bɛ wari ye quoi. Ayisa o signification ye o k'o dɛmɛ o fana ɲɛna. N'i ko k'o fɔ o tɛ problème ye o parce que hali ni ne bɛ k'e tulokɔrɔ duman fiɲɛ sisan jagoya de don ale fana bɛ sɔn ne yɛrɛ la o. Bon e ka ne jala ta k'a lajɛ ni ne sɔnna. E ka ne jala k'a lajɛ ta ni ne sɔnna. Ok, i ko ten o de fana ka di yan. E ko exemple kɛ. Mais a tuga dɔrɔn e ka 8 chiffres ni di ne ma dɔrɔn ne y'o di ne ma a tɔ bɛ gérer kɔfɛ o ma fɔ ma. 8 chiffres ni téléphone tɛ ne bolo. Téléphone tɛ ne bolo. Tuga a mana kɛ cogo cogo téléphone tigi dɔ bɛ sɔrɔ a fɛ yen nɔ ouais. Ne t'olu ka numéro dɔn kunna. Ne t'olu ka numéro dɔn kunna. Tu ka numéro di kunna mais i ka cameraman kɔni o kɔni bɛ yan nɔ i bɛ se k'o ka numéro di ne ni bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kan. O t'anw fɛ yen. O t'a fɛ yen. Bon ok n'i ko ten o tɛ problème ye. En tout cas e yɛrɛ kɛ ne ɲɛda lajɛ dɔrɔn mani. Ɲɛda lajɛ dɔrɔn mani. Bon halisa ne ma sɔn. Ne ma sɔn. E ma sɔn. Ɲɛda lajɛ. Ne ma sɔn. Ɲɛda lajɛ mani. Ok. D'accord, merci beaucoup. Problème pas. Ok, merci. Ok, merci beaucoup. Voilà. Zoli, ça va? Ça va. Quand tu m'aimes? Quand faut être? Et quand tu m'aimes? Donne. C'est vrai. Ah ouais? Oui. Oui. Ouais. Wachane. Kau kacau lah re. Ah ouais. Ok. Ça Zoli, nem na ɲininkali min kɛ la. Cɛ fantan ani cɛ fama. I n'a fɔ misaliya la sisan nɔ. Olu fila bɛɛ ka bɔ e nɔfɛ. Mais Ala nana kɛ bana nana cun e kan. Fantankɛ ale bɛ taa sigi kɔrɔ a bɛ taa ni namasaw ye a b'a sigi kɔrɔ fo k'i ka sɔrɔmu ba ye tu a b'i ka pétition na quoi. Mais famakɛ ale bɛ to ka orange money ci 100 000 ci donc ni bana kɛnɛyara sa n'a fɔra k'e ka choix kɛ e bɛ choix jumɛn de kɛ ninnu mɔgɔ fila la. Tiɲɛna min b'a sigi n kɔrɔ m'o de fɛ ka nɛgɛ k'an bɛrɛbɛrɛ m'o de fɛ. Fantankɛ. Awɔ. Hali ni fɛn t'a bolo. Awɔ hali ni fɛn t'a kunna. Awɔ n bɛ k'o fɛ. Cogo di ne ma sɔn. Muso b'a sigi n kɔrɔ kɛ o bɛ nɛgɛ nɛgɛ n bɛ k'o fɛ o wajibi ye dɛ.
mais ni wari bɛ yen nɔ dun. Bon wari ko nin fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ. Ni wari tɛ yen nɔ cɛ hali ni e dusu bɔ o bɛ to ka kasi fɛn i tɛ se ka foyi san hali i yɛrɛ ye tuguni nɔ. Awɔ misali nɛgɛ o misali fɛnɛ kɛra an fɛ yen banabagatɔ dɔn ta ye wari ye bon an ma kɛ fantankɛ ye. mais wari filɛ nin ni wari b'i kun i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ sababu ye. An ka kɛ fantankɛ ye parce que a ye nɛgɛ a ye n bɛrɛbɛrɛ. donc o dama dɔrɔn hali wari tɛ ka ɲi. ok mais zoni ne kɔni ma sɔn. Ne kɔni ne sɔnna. c'est vrai. Awɔ. ok merci beaucoup. an ni ntoma ne ba. nse somɔgɔw. tɔɔrɔ tɛ e yɛrɛ. baasi tɛ yen. baasi t'anw yɛrɛ la. nse i tɔgɔ ni ma jamu. jɛnɛbu koni. ok ne ba e yɛrɛ bolo san nɔ munna san npogotigininw tɛ sɔn cɛ fantan na. cɛ fantan ni cɛ faama a bɛɛ de ye kelen don dɔ faama yɛrɛ bɛ kɛ don dɔ fantan ye n'i sɔnna fantan na n'a ye fɛn sɔrɔ a bɛ ɲinɛ i kɔ de. cogo di i ni mɔgɔ min ye degun kɛ ɲɔgɔn fɛ. i ni mɔgɔ min ye degun kɛ ɲɔgɔn fɛ o hakili tɛ cɛw la sisan dɛ o bɛ ye dɔrɔn o bɛ ɲɛbɔ e fɛ k'e furu ka taa ko fɛn t'u kunna n'u kɛra fɛntigi ye don min o hakili bɛ bɔ e kɔ pewu. donc ne y'a faamuya sisan ni cɛ faama ni cɛ fantan bilalen kɔrɔ k'e ka kelen ta e ka tata bɛ kɛ cɛ faama de. ayi ne bɛ fantan de ta. ayi ne ba. ne bɛ fantan ta parce que o b'i danbe to i la yɔrɔnin dɔ la quoi o b'i danbe to i la yɔrɔ dɔ la k'i bɔkolo to i la o de ka ɲi cɛ fantan fana na. d'accord mi ko merci beaucoup.